Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao, bien lundi 26 mai 2025. Amboraka information tellement d'osro. Que les journalistes, Seydou Oumar Traoré, Malien Kouye Tegedaka, Kamine aéroport là. Aminana Mounela. Ko aye, Lajine Pereza, aye Kumadofo Lajine Pereza ma. Lajine Pereza Nyumamba, no togo, comme Mamadou Doumbia, le général, le patriote Mamadou Doumbia. Fili ene dogoni soro. Seydou Oumar Traoré ne dogoni di. Fili a soro. A bora Kumadofo. Kuma yamanya fiyo. Seydou Oumar Traoré aye kuma mun fo amanya. A digira ne segu tungara la. A digira malien bela. A digira lejineka bela. Mali autorité mogo Kenya mine. Kaira kafo. Ma malien malien de fois Mamadi Doumbia wa dore. Malien fait bisikile to Mali kono désormais kibe do fois la jine président ma. Awa kibe mine de. Mali autorité yo de yira. Vraiment ne dogoni de Seydou Oumar Traoré a jota la bia jota la chini. Mali autorité mogo ayaka religieux nga tien fo. Parce que now kumani ke avec ina fo au debe ka Seydou Oumar blala. Au fona ka religieux. Uma Seydou Oumar Traoré mine ko parce que ko Seydou Oumar Traoré ko wera du. Parce que ni Seydou Oumar Traoré kuma mine avec ina fo Mamadou Doumbia ay munke Mali. Mali Afrique président Mamadou Doumbia munke Mali. Afrique présenté qui a que Mali transition konana. Ambargo kuma Mali ka wakati na la jine da ka frontière da ele Mali. Malien de manga bokibe defo la jine kama. Ambe ayesi la we tieye. Mais la jine be Mali fe ka teme ayesi temana beka ne sebu tungara da fo. Ajara mogo o tiende. Guinéen be Malien fe ka teme ayesi temana beka o ye tiende. Non, ça c'est la vérité. Wallahi la jine ka be Malien fe. Mate Malien fait kateme la jinekaka. Malien ni machima suru jelila kateme la jinekaka. C'est la pure vérité. Oye ala ka danfe ne machit se ko boyi. Guinéen te ka Malien kele. Malien te ka Guinéen kele. O komunun kera. Ne dogoni Seydou Oumar Traoré. Ouya mine a poto Kidal. A kuntara ministre de la Défense ka délégation fait. A nato aéroport la kuntara mine. Kabu bolobi. Nebe mun fo Seydou Oumar Traoré a bora yafa deli Malien de bela jeli ma kalama Seydou Oumar Traoré bora yafa deli ako kaye munga ka jota la ayera jora la ka mun fora kale manga fo o ene nimisi wasa ne segu tungara video ke ta Mamadou Doumbia défend mama te Mamadou Doumbia fait ne segu tungara ti fait mama be défend Mamadou Doumbia ma ne segu tungara be Mamadou Doumbia défend. Mamadou Doumbia était un général patriote. Mais ne m'a dit Mamadou Doumbia fait. Kadeli la Jineka be fait. Kadeli Malien be fait. Ambeka yafane dogonima. Seydou Oumar Traoré. Ambeka yafama. Madeli be fait. Madeli be fait beka yafa Seydou ma. Adjotala. Aye munga majane segu tungara ide. Aye tanga video la jenye video ki atete met les sabaka. Mborango kumambeka fa Mamadou Doumbia mango tientala. Mamadou Doumbia tese ka Mali kele. Mamadou Doumbia Arama dembi teri ni jugu de do wakati mi munga kala. Seydou Oumar Traoré jotala ay ya fama ay ya fadeli. Ayere ya fadeli. Ayere ko ka jotala o video flembo video kala Malien de bela jelen kula me folo. Olu yere yu saisi dossier na. Wa okera enquête yere de daele le ambo de konnana. Donc di panye dro ka boka ya fadeli ke film min kera atogla. Atise ko réparer parce que o kuma de o tarakaba. Mais en cela dama anambura hadama de dama anam mandinga dama nanye nyogo mangutuka nyogo nga filuto abato fana sigi be dia fen kama be obegla ne koni leçon chama tirer parce que hali du kono nana mogo soro la ka fonye bo iye kuma mi foi kubanga te kanifo nim benin te la tuguni iteni kundama la ya famia donc no foriye ka sokono o ba dira ka fo toro kera sokono kuma te kene malama donc o foli ke maldembela injigi be auka yafa anauka famiyali kan parce que mogo min ka bara e glani a maintien ale ka tieni ke mais ni tieni nana bolo fana mba nyina auka famiya parce que dembe bi aka ba bolo. Donc je voudrais terminer par m'adresser spécialement au peuple frère de Guinée et au peuple de l'AES mais aussi aux Maliens. Mais principalement je voudrais présenter mes excuses à l'ensemble du peuple pacifique, travailleur et révolutionnaire de la Guinée-Conakry. À commencer par le premier citoyen de la Guinée,
le général Laye Mamadi Doumbia, que j'adore et que j'apprécie beaucoup. Les propos que j'ai lancés dans une émission d'1h26 par rapport à beaucoup d'aspects de la transition, même dans le cadre de l'AES, des choses m'ont échappé. Voilà. Et je n'ai pas contrôlé certains propos. Et malheureusement pour moi, l'émission était diffusée en direct. On a réussi à diffuser en direct. Donc ce n'était pas traité. Donc tout est parti comme ça et je me suis rendu compte que ça avait déjà fait le buzz malgré nos efforts de chercher à récupérer ce qui était déjà parti. Les réseaux sociaux aussi ont cette capacité. On va... Donc, Abela Djeleame, c'est Marco Kabe Yafa de la Djeneka fait. La Djeneka au Kadine Kojugu. Ne Segu Tourane Toroma et la Djeneka di. Kankan Seguba. Karamoko Bambe la Djeneka Toko Kankan Seguba. Ne Toko Daroudla. Ne baye ne Toko Daoudla. Ne Bako Kone Ala de Noali. Muso Dobe Oka Dengo Ragale. Ne Dafalin Dedi. Mochamanto Dombo Mofobi. Ne Bako Ko Ala de Noali. Kaleba Toko da Karamoko Kankan Seguba la ne Toko Sorlaoudla. Ne togoma e Kangan Seguba de al ne bena domina aga famille mo ye duwa ukene Kangan Seguba karamogo mumbe Kangan na togo ko Seguba ne togo mawudi on ye dafalende wudi on te dengan sa on ye quoi an karamogo baw togo mandi voilà ne re ba bene wole ko Kangan karamogo ne ba tene wole Segu la de jamais ne ba mene wole ko Kangan karamogo ko Guinée ne togo ma Guinée di la jine kadne Afrique pays belle, la Guinée kadine na be. La Guinée kadine ni yere di walai. Moi j'aime les Guinéens. Ni mogo fenfo la Guinée ma bene toro quoi. Mogo ma malien kanunga la Guinée bo. Mali ni la Guinée be jeli kelendi. Ambe aesi kono de. Mais mogo te malien fait. A fara Burkina be fara Nigeria ka ma te malien fait ka te me Guinéen ka. Malien ayo bla kungulu la de. Aesi ko be priti parata ma je m'en fous. Mais même mon foyer na bene ala na krache ni mo ban fait bi. O la Guinée di mo foyer na de. To be question intérêt di. Mais moi m'en fait ni la kanuna moi m'en fait un jeli kele moi m'en fait un erreur do un doye moi mingi en son seconde moi mingi ani moi mi tabolo kelenge oye la Guinée kaudi un point d'être tobe politique koni intérêt codé c'est tout je soutiens l'AES mais voilà la vérité à tobe prépare voilà donc comment be flo nyakoro alaka hakli nyuma da bela jelema anye mun soro ngamba fo Seru Marka fenkan odi ni royi alaka akili nyuma da bela jelema alaka ayesi la tanya fe alaka atu la jinekaw aka ya fane dogonima ay ya fadi bela jele fe aminana bi kene avec kasola bi Seru Mar Traoré aminana tara kasola tiendu ya mene mais la jinekaw ay ya fadi amba de la fe amba de mali autorité mo ya ka para kede pour la première fois neta o critiquer de yaro ni minali chamangera ne be kuma mais Seru Marka minali la tiens là n'était Mali autorité de la guerre ayaka religieux mais ne dogondi do yafa boroba ne ramade yafa dili ambe jika boni abora yafa dila akoka ni misara ne fana be farauka kambo fla dako ka yafa dili aka ne dogoni bla no Seru Mar Traoré ne ke ne bi se ka mu fo odoyi ala ka hereke Mali ala ka hereke AEC ala ka hereke la Guinée o de kundo vraiment Akambe, ciao ciao. Mbalma febe France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, warichi nogala. Abe Senwave application télécharge ka téléphone konala. Na Senwave application télécharge moko kungolon borona bo diga semaine borona ko 16 corps promo. Abe ne segu to ka corps promo du. Ne ka corps promo to de ko urgent. Senwave yere photo fleni. Voilà, abene ka corp na télécharge abene ka corps promo de ko urgent dro 10 € be na ka compte kono ya reta ko fa baka banque information be du. Aw somo be malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abolu ka Orange numéro enregistré ka téléphone kono anu to ko muga 40 ka na wartu wa ba soro Orange money la sur place Senwave la solution akabe ciao ciao.